Bi ye sibiri janvier kalo tile 4 san 2025 san 2025 dɔgɔkun furancɛ fɔlɔ aw folen don ka da aw ka wagatiw cogoya kan. A y'aw bisimila kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta, ale kɔni Gana cidenkulu dɔw bisimila dɔgɔkun kɔnɔna la min kɛra Kuluba palais kɔnɔna la. Cidenkulu minnu kɔni tun nalen don ni John Dramani Mahama, ni o ye Gana jamana ɲɛmaa kura ale ka ci dɔ ye k'o lase an ka jamana ɲɛmaa Assimi Goïta ma. Ci min tɛ dɔwɛrɛ ye ka Assimi Goïta k'a yɛrɛ kɔni invité walasa a bɛ se ka taa cogoya min na Gana jamana ɲɛmaa kura o ka sigili o la, min bɛna kɛ ka sanga ni tarata nata ye janvier kalo tile 7 san 2025. Kunungo juma janvier kalo tile 3 san 2025, an ka jamana minisiri ɲɛsinnen don bɛn ani cɛbɛn ma, ni o ye ministre de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale, général de corps d'armée Ismaël Wagué, a ye sennabɔli kɛ ka taa an ka jamana kɔrɔnfɛla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tawudeni région kɔnɔna la. A ka sennabɔli min bɛna kɛ tile 3 kɔnɔ, min bɛna daminɛ kabini kunungo janvier kalo tile 3 bi a tile 4 fo ka taa se a sini tile 5 ma. A ka ni sennabɔli kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ani k'a dɔn Tawudeni marabolo ma u bɛ se ka sigi ka kuma cogoya min na, u bɛ se ka hakilila faamuya kɛ ani degun minnu bɛ yen u kan ka se ka olu dɔn. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la, Burkina Faso ka sanga ni fintigilakaw ka wuli ka jɔ ye, u kɔni ye taa tugu banbagaci wale tigilama olu la. A kunnafoniya carinna kunungo juma janvier kalo tile 3 san 2025, ka sanga ni Burkina Faso fintigilakaw ka wuli ka jɔ ye, u kɔni ye banbagaci wale tigilamɔgɔ 20 u ye olu de kɔni bɔnɛ u ni na. Wa o kɔfɛ u kɔni tɛgɛ kɛ u bolominɛn caman kɔnɔna, i n'a fɔ an bɛ se ka ye jaw kɔnɔna la cogoya min na. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi, Niger jamana kɔnɔna la, ka sanga ni fintigilakaw ka wuli ka jɔ ye, u kɔni banbagaci wale tigilama kelen bɔnɛ a ni na. Wa o kɔfɛ banbagaci wale tigilamɔgɔ 10 bɔɲɔgɔnko u ye tɛgɛ kɔni kɛ olu de la ka taga ni u ye, min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana tilebiyanfan fɛ Mozi Paka ani Ayoru marabolo kɔni o ni ɲɔgɔn cɛla la. Ka sanga n'u ka nin wuli ka jɔ, u ye a kunnafoniya cari tuguni. O kunnafoniya kelenw kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko ka sanga ni fintigilakaw ka wuli ka jɔ, u ye tɛgɛ kɔni kɛ maa 4 na minnu yɛrɛ kɔni siga tun kɛlen don la k'a fɔ k'u kɔni bɛ kɛlɛkɛminɛnw di banbagaci wale tigilamaw kɔni ma ni marabolo kelen kɔnɔna la tuguni. O de kɔni kama tɛgɛ kɛr'u la wagati min na, o kɔni minɛla ka di lakana tigilamaw olu kɔni ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Ganakaw olu fɛ yen nɔ. A kunnafoniya kɔni carinna Gana faba kɔnɔna la, ni o ye capitale ye Accra. A yirala ko u ka suguba dɔ kɔni bɛ yen nɔ, tasuma de ye sugu kɔni kɔnɔna minɛ, min yɛrɛ kɛra sababu ye mɔgɔw ka nafolo minnu maralen don sugu kɔnɔna la ani nafolomafɛn minnu kɔni bɛ yen, tasuma ye olu kɔni caman de kɔni tiɲɛ, min kɛra degunba ye kosɛbɛ ka ɲɛsin sugu in kɔni jagokɛla olu ma. A yirala ka sanga ni pasteur Michel Samake, ale kɔni kɛlen ka kuma dɔ fɔ ka taa silamɛya diinɛ kɔni yɔrɔ la, min yɛrɛ kɔni ma kanu kosɛbɛ. O kama an ka jamana cybercriminalité mɔgɔw ye ale wele ka sanga ni kunungo juma ye janvier kalo tile 3 walasa ka se ka taga a ɲininka. Tuma min na a kɔni welela an ka jamana au conseil islamique du Mali ɲɛmaa, ni o ye Aseri Chérif Ousmane Madani Haidara ye, ale kɔni bɔra ka delili kɔni kɛ silamɛ diinɛ tigilamɔgɔw fɛ ko u ka yafa kɛ a ma a ka nin kuma fɔlen kɔni na, n'o tɛ a bɛ se ka taga yɔrɔ la an si kɔni ma sigi ni min ye. An b'a fɔ Ala ka hakilina ɲuman di diinɛ kɔni kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Alamisadon janvier kalo tile 2 san 2025, Festival Sport on Mali maaw u ye wele bila kunnafonidilaw ma walasa ka se ka taa kunnafoni di kɛ u ka ɲinan festival o koɲɛ olu kan, min bɛna daminɛ jumadon janvier kalo tile 10 ka a kuncɛ sibiri janvier kalo tile 11 Maison des Jeunes na nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 o ye. Ɲinan ta tala ka bila minɛn min kɔnɔ, o de ye ko an k'an ka yirijuw olu sɔn. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Festival Sport on Mali a bɛ a tako 11nan na ɲinan, walasa ka se ka faamuyali caman kɔni sɔrɔ. An ka Baro Jalo ale lamɛn, ni ale ye Festival Sport on Mali yɛrɛ kɔni labɛnbagaba ye, ale kɔni bɛ Aïcha Kone ale ka micro la. On les fait pour les artistes en herbe qui ne sont pas connus. Sport déjà, en Mali Musique, ça veut dire qu'on fait un coup de projecteur pour trouver, pour chercher. Parce que le Mali est tellement plein de talents, on cherche à montrer ce talent dans le monde entier. Donc on fait des coups de projecteur, c'est des artistes. An bɛ taa kɔkan kibaru la Faransi jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sahiliya minnu bɛ ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi jamana ma ni o ye Mali, Burkina Faso, Niger jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi jamana o kɔnɔna ma, olu dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye. U ka kulu sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u tɛ a fɛ wa a man di u ye AES jamanaw kɔni ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la. O kama u kɔni faralen don ɲɔgɔn kan ka marche ba dɔ kɔni labɛn min bɛna kɛ sibiri janvier kalo tile 11 place de la République kɔni na nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati, ko walasa ka se ka taga a yira u ka hakilina ye min ye ko fɛn min ye AES jamanaw bɔli ko CEDEAO la u t'a fɛ, wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa AES kɔni bɛ se ka to CEDEAO o kɔnɔna la cogoya min na. AES jamanadenw dɔrɔn tɛ, wa o kɛlen don ka wele kɔni bila CEDEAO kɔni jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan k'olu mago bɛ bɛɛ de ka dɛmɛ na. An ka u ka jaw lamɛn walasa ka faamuyali caman sɔrɔ u ka kumaw la. Pour dire non à la sortie de nos États, niveau nos États, le Mali, le Niger, le Burkina, ka bɔ CEDEAO la an ma jɛn n'a ye. Donc ni Ala sɔnna le 11 an bɛɛ bɛna bɔ ka taa place de la République pour que ka yira mɔgɔ tɔw la k'an ma sɔn Mali ka bɔ CEDEAO la. Kunnafoniyaw bɛ kuncɛ ni kunnafoniya min ye, o tɛ kunnafoniya duman ye ka da ka Burehima Alayi Ture ni ale kɔni ye an ka jamana Conseil national de la société civile maaba dɔ kɔni ye. A kunnafoniya carinna ka sanga ni kununko nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw ye an ka jamana jabaranidisoba la, ko dabama kɔni ka wele sera ale ma. An b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Burehima Alayi Ture la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. Aw folen don fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ala ka dɔgɔkun furacɛ tɛmɛ ko ɲuman di a ma. Aw kan bɛn tɛnɛn ni Ala ma basi kɛ ni aw la.